kale balika do e b'a taa min ne ko mun b'a san denmisɛnnin la ka tɛ mɔgɔ bonya de madu de b'i to bura de kama ka sababu kɛ bura ye ne teri ye wala o cɛ tɛ e bɛ ne kɔlɔn minɛ ko ne bɛ jɔ k'e lajɛ d'accord e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne ma muso ta fɔ n'o kalama ne yɛrɛ dun fana bɛ muso ko la dugu in kɔnɔ yan muso ɲuman sɔrɔ man di ala sɔrɔ man di dɛ ne yɛrɛ kɔni ye denmuso ɲaga ko ɲɛɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka don ni girinna ka don ko la sisan a ko ma nɔgɔ dɛ donc ni yɛrɛ y'a fɔ ka ban ko mɔgɔ sɛbɛrɛma don ka ban donc an b'a ko to ten Ikabe kadne wale nere me domno doa ne be bana nto sugila yare a to ro yoro sugono nori ne me bi o ta fete le fo warte un tanto teo inne siga bonne siga njona wale bi ore kadne ni kalore kadne bi be ni wote sino ne ma da okumalo wallahi ore kadne yare wole bibe nyame mbona ngela aw wale bala billazi la fogafa ante wula ta yala ni fade dan muso ɲumanko la I tɛ ko la bilen fo kaburu kɔnɔ ni muso ko min filɛ nin ye wagati la kun bɛ se ka fɔ n sɔnna quoi Fatima ɲɛ n filɛ ɲɛ bila e fɛn fɛn fɔ ne ye ne y'a bɛɛ d'e ma sabula min furu o ma kɛ i ye mun demande fɛ ma fɛn min d'i ma awɔ ne kɔni ye caman di yɛrɛ de bon ni ma bara me semaine kelen di ma k'i da I ka hakili jagabɔ sinon nin tɛ kuma ye da dɛ sinon a bɛ kɛ mɔgɔ min ta bɛ dun o tɛ ne yɛrɛ wallahi Fatima n bɛ dugu ma goya I bolo sabali dɛ ni ma dun n'i y'a ye di ka bali ka dugu kɔnɔ jogo juguya de y'a to I bɛna ne bali ka dugu kɔnɔ hali ne ka jogo juguya min bɛ dɛ o de y'i nege bɔ mɔgɔ la I tɛ don an fɛ yan d'accord a ka ɲi sa komi I tɛ don yan ne ni Bura bɛ ɲɔgɔn ye a y'i diya min jɛ ne ni Bura bɛ ɲɔgɔn ye o ye ni Bura kungo de ye sinon I tɛ don an fɛ yan depuis o don e ni ne ye nin furuko kuma fɔ mais e da yɛrɛ tɛ ka to a la bilen furuko kuma n t'a dɔn a tɔ la dɛ I t'a kalama sinon ma ci la o awɔ ni ma nana bi ni ma kuma na donc a ko ma sigi kala kelen kan fɔlɔ sinon I hakili latigɛ I y'a faamu e bɛ kɛ ne muso de ye ni Ala sɔnna o bɛ diya n ye dɛ I balima de don I dɔgɔnin de don I sinji de don I ma nin bila muso e ma k'i bila o ne fɛ ko ne bɔra du in kɔnɔ e bɛna hakili sɔrɔ ka du in mara mais n'a fɔra ko ne bɔra du in kɔnɔ e yɛrɛ de ye du in tiɲɛbaga ye Fatima ani ne a ko a ma nɔgɔ hali fɔlɔ dɛ n'a fɔra ko ne ni n dɔgɔkɛ ye kalifa labɔ du kɔnɔ ko muso ko kelen bɛ ka tila ka ne ni n dɔgɔkɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ
Chako ako mano. Ça c'est très bien. C'est. Et bien, bon, famille. Oui, bon, ça fait là. Ça fait là. Oh. D'accord. Si. Il faut les lois. Aïe. Il m'a fou. Ah ouais. Bon, ne va à Kilambal. Les Gandés de Famiana. Nala Woche. Nana. Naya Mafia Dou. Nega Nam. Simbo Salamado. Vola Grimado. Doing on a Babado. Atate Simogoma. Ma, il y a rien dans la Ekanisira. I got me a situation being a little. I'm going to fight. Eh, Puru could never a timan fail. Jatima Koroganya Bolemenefe. Mete Grigado Nicoina Quay, Alpha Refana Lassi. Coaching ye Mosebeba. Akomano. Me femme Fatima Fatim Abesignecum, Fatim Besignecum, men want out of him Beba coffee. Nini ndogo te gabe ali kunu ne dogo terge tarane ne ongo kana sanfi o tara o nan o ne da woro kana anfi fonduna ne ga ugosi kunu dogon la re dogon na mandine ble ne maro dogon la ne bole no ne labi fe ali te fera se dogon la fora ga mu so ko mina ne ba ndon na fanga ne dogon ngana rege chei katmeneka c'est aklibe soma no la ni de dore donne ni musogele ni besigine ne du mena chokolo sokono ne mafuru na fara wogo ni ne furu ati teme kalo demore na ko ni ka ne bla to wache me boala bal ne mena sokono ka so ne mafuru te giringa don na de mba sege folo de note to wache me boala Kalfa wallahi Kalfa ekara an sago e kaba Kalfa wallahi ekara an faden sago Kalfa do goy Kalfa era de Kalfa Kalfa re Kalfa Rijuta Kalfa tena igra danga densa donc te fola dugu kono musoko ko dugu nyefe kwa Kalfa e bena anga du masuli musoko yala badaw la dron ta dunu bole wote
o don e ma bɔ du kɔnɔ ye ko e bɛna kuma ne ni n balimakɛ cɛ ko fɛn min y'a ye ko o ne n'o tɛ ka se ka bɛn ko muso ko donc e ni min ye ɲɔgɔn fɛ nin tɛ muso ye dɛ han a ye mɔgɔ fila a ye bɛn a ye fɛn a ye marabali fila a ye bɛn yan mais ne tɛ foyi f'i ɲɛ Kalifa i t'i bolo da i kunna i kun bɛ ka kɔrɔbaya koyi Kalifa i bolo da i kunna cɛ Kalifa an ye gɛn an hakili la k'e bɛ dusu sɔrɔ ka kɛ fɛn dɔ ye e ma se ka foyi ɲɛ sɔrɔ fɔ muso ko han a t'e la o wala bila a t'e la fɔ nin jugusago min kɛlen don ka tugu e nɔfɛ a ti dɔn i ka ko y'a i bolo awɔ bebe e k'i jɔ tan bebe ne jɔ ye ayi o tɛ to bebe e ti nin jugusogo na ka ne dɔgɔya e nɔfɛ yan e tɛ ne fɛ ka bɔ bebe hali n'a sɔrɔ ko ne b'i fɛ kɛ kɛra i nɔfɛ dɛ ba mun yama o ye ɲa mɛn bebe